ni kunnafoni jabaran laybaga minnu b'an filɛ don o don mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an b'a fɔ ye ko ni ɲɔgɔnma k'aw tɔgɔ sigiyɔrɔ la bi ni aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ sigilen tuguni mais yani an ka don émission kɔnɔna na an bɛɛ b'a dɔn an bɔra seli la sisan nɔ an bɛ foli bila aw bɛɛ k'aw bɛɛ ni seli ala k'an ka sanw caya ala ka hamina ko nɔgɔya an ka tɔngɔnna kɛ o ɲuman ta ɲuman segi ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye aw ni seli san caman an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ san caman an ka bɔ ka na aw fo tuguni bisa aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna na an y'a latigɛ ka monsieur Dukure wala n'ale ye directeur de publication de la Sirène a n'an ka namasala wagatinin kunkurunin kɔnɔna ka kɛɲɛ kunnafoniya minnu bɛɛ tun bɛ nin lɔgɔkun kɔnɔna na mais an bɛna kuma da a yɛrɛ ma a yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye an ce monsieur Dukure. Awa an ce Rebecca ne tɔgɔ ye Abdramane Dukure kunnafoni disɛn min bɛ ko la Sirène ne y'o directeur de publication. Monsieur Dukure mali kunnafoni a latigɛ bi k'i wele an ka namasala wagatinin kunkurunin kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ tun bɛ nin semaine kɔnɔna na walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni ko minnu bɛɛ kɛra nin semaine kɔnɔna na monsieur Dukure o ɲininkali fɔlɔ an bɛ fɛ k'a dɔn bɛɛ y'a ye nin semaine kɔnɔna na ko an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ u tun bɛ fɛ ka dankari k'a ka diɲɛlatigɛ la misiriba yɛrɛ kɔnɔna na donc e hakilina ye jumɛn ye o ko in na. Ok, Rebecca zini nga ika ɲininkali jaabi me il faut fɔlɔ en même temps mi ni ka équipe bɛɛ lajɛlen fo parce que a ka émission in c'est important a b'a to mɔgɔ minnu bɛ yan ni mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ u bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ cogo min na o kɔfɛ fana me foli di aw lamɛnnikɛla lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma m'a fɔ ɲɛna u samɛ samɛ ala k'an ka seliw caya i y'a fɔ cogo min na semaine kɔnɔna na a kɛra balinakoba ye maliyɛnw bolo ka sababu kɛ an ka président n'o ye Assimi Goïta ye mɔgɔ dɔ bɔra misiri kɔnɔna na ka na muru da kan na k'a bɛ a faga donc o kɛra balinako ye an bɛɛ lajɛlen bolo ne hakili tɛ fɛn wɛrɛ a la kosɛbɛ parce que ko fila de don fɔlɔ an kun hakili la k'a fɔ montage don mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ ko montage de don ko mɔgɔ a ye Assimi a n'a ka équipe ye nin ko in monter walasa a bɛ se k'i yɛrɛ madiya mɔgɔw ye hali bi cogo min na donc mɔgɔ fɔlɔw y'o fɔ mɔgɔ dɔw y'o fɔ dɔw fana ko bon ko insécurité de don parce que n'i y'a jateminɛ insécurité c'est partout donc ne yɛrɛ hakilina yɛrɛ ye mun ye c'est que c'est une question d'insécurité et en même temps faille yera parce que n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka wuli ka boli ka don misiri kɔnɔ c'est vrai que misiri ye ala deli yɔrɔ ye mais ka don misiri kɔnɔ ni muru ye ka mɔgɔw to yen nɔ ka tila ka na jusqu'à ce que ka président minɛ donc ne bɛ se ka ne hakilina ye mun ye ne ka analyse mun ye o ye k'a fɔ ko y a une faille sécuritaire de yera la. mais Dukure ni a fɔra ko lakana kɔnɔna na ko faille bɛ se ka y'o kɔnɔna na fo kana se jamanakuntigi yɛrɛ ma jamana kɔnɔdenw kan k'u sigi ni mun ye don nataw la o ko la. Bon Rebecca yɛrɛ b'a kalama bibi in na jamana in kɔnɔ malitew an bɛ se k'a fɔ pour que ka ɲɔgɔn sinɔn mali tɛ yen nɔ bi n'i bɔra segu kɔfɛ dɔrɔn i tɛ se ka taa yɔrɔ si donc insécurité bɛ yen Kayi i mana taa Kayi pas plus tard que quelques semaines mɔgɔw bɛ mɔgɔw lajɔ u taara il y a Nara sira je crois bien si j'ai bonne mémoire sira dɔ dilantɔ u taara ka taa sira mɔgɔw ka taa mobile jeni ka mɔgɔ dɔw minɛ yɛrɛ donc insécurité de bɛ Mali fan bɛɛ donc nin ko in tɛ bali ne la k'a fɔ k'u taara président yɛrɛ agressé insécurité bɛ fan bɛɛ. mais ni agression in kɔnɔna na an bɛ se ka est ce que an bɛ se k'an bolo ɲɛsin mɔgɔ ma ko mɔgɔ dɔ de ye bɛ nin ko ka nin ko in jukɔrɔma don walasa a bɛ se ka dankari président ka diɲɛnatigɛ la cogoya min na. bon pour le moment an tɛ se k'o fɔ parce que bisikiw de bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw bisiki mais an bɛ se ka mun fɔ fɔlɔ d'abord gouvernement yɛrɛ ka niveau la an bɛ se k'a fɔ information tɛ ka passer ce qui n'est pas normal parce que n'i y'a jateminɛ fɛn in kɛra depuis selidon fo ka na se bi la communiqué officiellement kɛ an ye mun ye dɔrɔn k'a fɔ tribunal y'i saisi dossier la pour ouvrir une enquête par rapport à l'affaire mais au-delà de ça an m'a ye information ma di k'a fɔ jɔn kun bɛna a faga jɔn ne don a bɛ bɔ min a tɔgɔ a bɛ mun baara kɛ kun jumɛn y'a to information foyi ma bɔ aucune information n'a filtré pour le moment donc ce qui n'est pas normal dans un pays sérieux on doit nous dire réellement qui a voulu jɔn kun bɛ fɛ ka président faga dans un pays sérieux 24 heures après on doit savoir réellement ce qui s'est passé voilà donc il y a déjà cette
ça c'est comment on appelle ça, c'est un manque d'information déjà qui n'est pas bon parce que malien nga do réellement ce qui s'est passé. Donc kabini ko en kɛra sisan no an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma bɔ ka foyi fɔ ko quoi. Non, moi faut moi c'est qu'à faux à 600 jusque là où je vous parle, moi c'est qu'à faux réellement mo miaki en balango ni mu kunu ka foko bon ko comment on appelle les leaders religieux ani mo do tara kata président faux kata fuira ka fo baram fenga mun kera acte mun kera c'est pas bon mais jusque là moi c'est qu'à don réellement mudo neta don. Donc ko be fla la be kungolo la. Voilà, c'est pourquoi même mo be douter. Ça fait douter les gens parce que au moins bon mundo, c'est pourquoi les gens sont en train de dire que non, c'est un montage coup de dos, c'est un montage pour que Kassimi qui imagine mogowi parce que jusque là parce que anya bala mo do be ka bla bololo san fait ko est-ce que ayere de ma koingla wala sa alisa ka chapeau to do akungolo la. Tout à fait. Voilà, bon au luka le fait que tu as communiqué, au Rebecca ça commence à donner raison aux gens. Ça donne raison aux gens parce que moi pas fort. Bon c'est vrai effectivement pour montrer nous parce que Rebecca il ka jatemne akara avec les du bossan mais au moins soukanga c'est ka don depuis tarata ko folo la ko tiema songa kuma ayo kibara kuma même mo da munu kuma me ka ko tiema songa kuma mais o sera ka fanye mo jolu kumno bon o masiko fo exactement masika fa ngoni fengo la ay information munu sura ay me ko mo flare kuno bon après ay me tunu ka ko mo kene kuno donc c'est pourquoi avec a doute créer mo kuna voilà c'est pourquoi avec et il continue à faire douter les gens continuer toujours à douter créer mo kuna parce que o masika fa exactement mo mundo voilà c'est pas normal mabala avec anani ko bare voilà mabala avec anani siganai ay famille solo la monsieur Doucouré ay fenani semaine konna na ko anga jamana fintigila magoni lafiya bu demsanu blala nyona fo kana ni bo boala donc o yara e aklina e juma yo ko infenana na kla mu ne bolo jamana shila polisi manga seka marfachi mogola ka mogo faka ne kontado pas ma connaissance ka fo jamana sharamuna dangino ka fo politique nga marfachi mogola ya famo parce que on y a déterminé Mali de ko fel en krefe dugu do la jami misalta Algérie ka iba soro mo be boka marché reke do rebe na ka polsu nini ka polsu do do rebe na ka tenchu ngolo ka mo te kuma parce que ka barayedo ka baraka sécurité de ke manga se ka arme utiliser pour que se ka mo fakala bon na me singa na antala no malla no ni a déterminé do be nyala ci la kawla c'est vrai que polsu ka comportement mai polsu ka comportement mai mais ama déterminé population fana ye population do fana be mo do fana be no wutkele me polsu la c'est vrai que ni tenibi la et kanga boya ni tenibi la kanga boya c'est pourquoi avec fort fin chama men no ni tentiki di dado ala avec fort kanga totala mais do be no utula me mais mo do fana ba ka foko o ku fana et fin chama ni comment on appelle il y a beaucoup de facteurs qui ont amené ça le fait que population talame parce que ni a déterminé pour souka kuma be mo mafieli ce n'est pas bon ni a déterminé la fiabukuta in tukura dollar ama me kosobe je crois en 2020 si j'ai bonne mémoire kai il y a un policier doit parfati sala encore akera mangambay kay ka borare ka mangati fambe mais okra ka yayi de la calme après on a fera ko sanglin ko fet kuni mo be nat kuni ka mo fera la fiambu franchement amabe acting nga konani ni munu jota lo ka nga nyangi ne ka familier mu pulsu nta foko pulsu jota la mais mon fo pulsu du taw du souvenir akilla parce que ni information munu soro il me semble que demsenu ye a exiger parce que ntaro fo ni be ko nke tugo de fo la kla tugo na fo parce que ko pulsu ye do refier oui mo ultiki do refier mo ultiki CH de kumala donc ya fier mo ultiki masonga jo il a refusé d'obtempérer ulu fana a gain donc rentika kuma tege beka famille kama est-ce que ni policier mo rofie e majo est-ce que durabe bolo sharia do be police ka tugo ko ne to sharia don mais il me semble que mo munu ya fie olu taille service spécial le bac mogodo brigade anti-criminalité quelque chose comme ça bac donc olu ta je crois que ni suspect beno ka fo drogue ta ou bien marfatigu ni mafli ko so ko texte ba permettre ka fo ka ou ok poursuivi hakila c'est ka fli mais ne bolo allo were la kuye
cɛ gɛn cɛ ma sɔn k'i jɔ mais cɛ bolitɔ ye mototigi 2 tan mototigi 2 tan ni sa denmisɛnw de wulila sisan k'a fɔ ko fo polisiw de ka assistance kɛ ne hakili la o ye polisiw ka baara de ye n'o kɛra a kan ka se ka fɛɛrɛ ɲini k'o kɛ mais n'a ko k'aw t'o kɛ donc denmisɛnninw fana u ka mɔgɔw de tan na u bɛ se ka u dusu bɛ bɔ u bɛ se ka mankan ci bon n'a y'o t'o la ka marifa ci o la c'est pas bon et puis u ko u ka communiquer la k'olu ye tir de sommation de kɛ mais yɛrɛ bɛ ka tir de sommation bɛ kɛ cogo di u kan ka faamu k'a fɔ maliyɛnw tɛ lakalakatɔ ye c'est à dire tir de sommation bɛ kɛ sanfɛ de tir de sommation bɛ kɛ sanfɛ mais tir de sommation bɛ se ka kɛ mɔgɔ la c'est pas normal bali ye cɛ sɔrɔ de u bɛ se ka tir de sommation donc ça veut dire que u ye cɛ tiré de u y'a tiré de donc n'u y'a tiré je pense que justice doit être faite. Donc u y'a dabɔ a kama ka fagali kɛ. Voilà ne hakili la u y'a dabɔ a kama parce que ni tir de sommation marifa tɛ se k'i sɔrɔ ni tir de sommation bɛ kɛ sanfɛ de donc ne bolo u bɛ fili la u filila donc n'u filila u kan ka corriger n y'a procureur ka kuma la l'autre jour procureur ko mɔgɔ minnu policiers minnu tun b'a fɛngɛ la yɛrɛ k'u bɛɛ minɛlen don fɔlɔ donc ne bolo an bɛ justice to yen c'est vrai que tout le temps on va dire que les enquêtes sont en cours on va laisser la justice faire son travail après voilà ni mun kan ka ɲɛgi en tout cas ni bɔra ne kɔni bolo ni bɔra ni mɔgɔ min nɔ b'a la u kan ka ɲɛgi et ne bolo bi bi in na jamana tɛ yen nɔ politique kan ka se ka marifa ci civil la yɔrɔ min na. I yɛrɛ ka kuma do comme n'a ko ninnu kɛra dɔrɔn u b'a fɔ ko l'enquête suit son cours an bɛ tila k'a tigiw ye kɛnɛma an dun ɲɛ b'a la Lafiyabugu jeunes wililenba de don ko in na ko cam ni tɛ se ka bɔn ten tɔ ni an ka jamana finitigilamɔgɔw nana ko in kɛ komi k'a kɛ komi baara kɔnɔna na u ye fɛn dɔ de kɛ a ma ɲɛ u yɛrɛ b'a wele ko accident de travail k'a kɛ komi ni accident de travail don k'a fɔ ko a ko bɛ se ka excuser ne hakili la o bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase jamana kɔnɔna ma parce que Lafiyabugu jeunes ninnu wililen don bi kosɛbɛ ko fɔ justice ka kɛ cam ye. Bon, c'est vrai que par le passé, kuma bɛ an b'a fɔ ko mɔgɔ b'a fɔ ko a bɛ fɔ ko l'enquête suit son cours mais a b'a foyi tɛ bɔ a la radisson ko fɛn caman bɛ yen nɔ l'enquête suit son cours mais foyi tɛ bɔ a la kɔfɛ mais bon an bɛ se ka fɔ camancɛ fanga de don an bɛ transition de la donc ils ont besoin aussi k'a yira na k'a fɔ olu nana changement de kama donc n'aw nana changement de kama nous on va les regarder je pense que Lafiyabugu jeunes fana u fana sigilen tɛ. Je crois qu'ils ont été reçus par le procureur ou des soirs où ils ont échangé et le procureur lui a rassuré qu'il faut barabeke. Donc surtout que le nouveau procureur là, beaucoup de gens croient en lui. C'est quelqu'un qui a il a de l'estime pour les gens ont de l'estime pour lui. Donc amasi kalaje comme beaucoup changement de dos. Donc ni changement de dos. Donc mun jota la abinyangi afedina. An ye faamuyali sɔrɔ o la Dukure an y'a ye tuguni ko an ka jamana camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ne Choguel Kogala Mayiga premier ministre ka ɲɛmɔgɔ n'o Choguel Kogala Mayiga ye k'a kan ka t'i jɔ CNT mɔgɔw ɲɛma ko jamana camancɛ fanga ligne bɔra hakilina ye jumɛn ye o ko in na. C'est vrai, Choguel s'apprête à faire ça, comme on appelle ça, DPG. Bon, d'abord, Choguel, il y a quelques abe wakati jamo avant avec le premier ministre ale ko CNT c'était pas légal et c'est kokati donc eko kokati donc na fara bi ka foko e kan ga ti jolu nyama ki ka bara tableau nyafu nyana je pense que c'est un peu contradictoire mais are ka folla ko abe wakati janbo akoko ale ko justice ale ko to justice bulu ko justice de bena fo no so CNT be toy wala ma no so ati toy. Donc Bibina, moi je pense que la question ce n'est plus la légitimité du CNT parce que Choguel à partir du moment où il a accepté d'être premier ministre, donc a où accepté. Donc on va attendre comme les autres premiers ministres, c'est vrai que do marqué mais on va l'attendre comme abnata mu fa abnata la main. Voilà. Donc e fɛ a ka o waleya in o kɛli ye taaɲɛ ye jamana ma wa ou bien a ka o waleya in a kɛlen no k'a kɛ k'a da hakilina dɔ de kan. Non a kan ka kɛ parce que jamana sariya yɛrɛ de b'a fɔ ni premier ministre taara wagati dɔ bɛ yen nɔ hakili t'a wagati kelen na mais wagati dɔ bɛ yen nɔ o temps kɔnɔna i kan ka t'i ka DPG kɛ fɛnkɛw ɲɛma.
an family sɔrɔ ko la tuguni dukure an y'a ye fɛnɛ ko ni semaine kelen kɔnɔna na Assimi Goïta taara Bozola ɔkɔliso fɛn ta biriki fɔlɔ da donc est-ce que Assimi ka waleya in tɛ leçon ye ka di an ka jamana kalanbagaw ma parce que olu bɛ kɛnɛma u bɛ ka u ka réclamation kɛ alors que en réalité classe yɛrɛ tɛ ɔkɔliw yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ vite ɔkɔliso yɛrɛ la quoi donc olu tɛ k'u occuper ɔkɔli yɛrɛ ka ko la mais olu bɛ k'u occuper u ka sarako de la est-ce que Assimi Goïta ka ni waleya in tɛ leçon ye ka ɲɛsin ɔkɔli karamɔgɔw yɛrɛ fana ma. Bon, e baro bɛɛ bɛ jɔrɔ ni i jɔrɔna ko de ye école karamɔgɔw ka u b'u ka hakɛ de ɲinina école karamɔgɔw b'u ka hakɛ de ɲinina donc hakɛ mana sɔrɔ fana ne bolo c'est vrai que école karamɔgɔ cours bɛ di école de la il faut des écoles ne y'a jateminɛ ça fait quand même quelques moments que écolesow tiɲɛnen don ɔkɔlisow tun tiɲɛnen don kilasiw mɔgɔ tɛ se ka don a kɔnɔ examenw tun bɛ ka na kɛ hali sigiyɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo donc Assimi y'o de ye a wulila a taara a bɛ ka ɔkɔlisow de fɛ walasa examenw bɛna se ka kɛ cogoya min na. Tout à fait. Moi je pense que n y'a f'i ɲɛna cogo min na Choguel c'est vrai que a ye kuma caman fɔ je pense que ils sont aujourd'hui de bonne foi ne hakili la donc u bɛ se ka solution ɲini u ni anciens ka bɛnbaliya la en ce qui concerne école renouvelée je pense qu'il doit faire attention il doit faire énormément attention parce que n'i y'a jateminɛ fo wari de hakili t'a montant kɛ la mais ils montant kɛ dɔ fɔ ko montant de kan kɛ pour que ka école in rénover mais il faut que wari in ka taa tacogo la parce que Mali problème y'o de tout ce qui dit même en armée n'i y'a ye problème bɛ yen nɔ c'est parce que wari min bɛ di ko ka don o la tɛ don o la donc wari min bɛ di pour la rénovation de l'école là il faut que Assimi veille. J'ai appris aussi qu'elle a demandé à ce qu'une commission soit mise, une commission qui va veiller et qui va lui rendre compte par rapport à la gestion de ces sous-là. Donc il faut qu'il veille pour que le milliard qui va être investi aux écoles de rénovation à Katata sera fait. Donc c'est une bonne chose parce qu'il y a un kalangake école de bien. Je pense qu'il y a un famille sɔrɔ la dukure dɔw fana ko ko est-ce que Assimi ka ni waleya in na qu'est-ce que Assimi ma campagne daminɛ ka ban. Bon bɛɛ n'i hakilina don n'i y'a jateminɛ an ka président kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture a ka transition na a y'a ka transition kɛ wagatini kurunkurun de kɔnɔna na après il est devenu président a ye fanga élection organisée après a tila ka segin na tuguni bon moi je pense que Malien de don comme les autres si aujourd'hui bibi na kɔni a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ fanga ka taa ye jagoya. Moi, je pense que non. Car on a une transition, élection organisée à ta. Maintenant, na tara. Parce que beaucoup de campagne. C'est vrai qu'il y a une campagne pour le moment. Aka bara ye mouye kana beka ye bara la. Maintenant, si après na tara, s'il décide kana ka démissionner kabo comment on appelle Soracia là pour qu'il y ait président. Moi, je pense qu'il n'y a pas quelque chose qui l'en empêche. Maintenant, mais pour le moment là, aka na kuyi mouya kan worki. Amanga campagne geni faso wari. Aka actu di pse ka to ko fe na be fe ka ke président. Na be na ka président be ka président. O ne akila ya kola. Donc ya akilina mi aka ni bara ni campagne te ɲɔgɔn sira la. Ni ya ka bara dɔ de ye, aka ka kɛ wa be ka kɛ. Voilà, ne bolo pour le moment, il est trop tôt pour que ka fɔ ka be campagne na. Pour le moment, a be ka faso bara de kɛ. Aka ngo de kɛ fana. En tant que président, aka ngi cese de ko de kɛ. Il doit être visible. Maintenant, n'a ye campagne do ala kɔfɛ o ye ko wɛrɛ ne kɔni bolo k'a tɛ campagne na fɔlɔ mais on va suivre maliyɛnw ɲɛ b'a la o mɔgɔ tɛ bɛɛ ye ko tɛmɛnenw ye ka tɛmɛ on va suivre si réellement a bɛ campagne la les gens comprendront mais a man ka kɛ a man ka faso fɛnw ta sisan nɔ parce que c'est la période transitoire a man k'o kɛ sisan k'a bɛ campagne kɛ on l'attend il doit faire son travail en tant que président de la transition après s'il veut être président c'est à lui de voir maintenant personne comment on appelle aucune loi ne l'interdit k'a fɔ k'a bɛ kɛ président ye kɔfɛ ne hakili la kɔni. Voilà. An famale sɔrɔ la sa Mali kunnafoni jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama de kun b'an bolo ni semaine kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛɛ ye monsieur Dukure ka analyse mɛn sisan nɔ b'a dɔn bɛɛ faamuyali kɛ ko la sisan nɔ sa bɛna kumada d'a ma k'a ka kumakalama di jama ma monsieur Dukure kumada b'i bolo. Bon kumada est-ce que kumaba bɛ ne bolo ka fɔ dɔrɔn mais lajɛlikɛlaw fo minnu bɛ lamɛn m'aw yɛrɛ encourager par rapport au travail je sais que c'est pas facile en même temps je m'a fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka bɛn an ka bɛn parce que n'i y'a jateminɛ jamana caman bɛ yen nɔ u ka développement an bɛ exemple ta Wuranda kan u ka développement bɛ dépend o yɛrɛ de la fɔlɔ mɔgɔ si tɛ se ka na Mali ka développement kɛ n'an yɛrɛ tɛ il faut qu'on accepte le sacrifice il faut que an ka jɛ
ka baara de kɛ. Il faut pas qu'on voit le mal partout. C'est pas parce que n'était affaire la bi k'a fɔ ko jamana u bɛ ka mun kɛ a man ɲi. Ne tɛ se ka kɛ affaire la mais u bɛ ka mun kɛ a ka ɲi. An ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Walasa au moins Mali fana bɛ se ka avancer dɔɔni cogo min na parce que an bɛ retard la. Rebecca an bɛ retard la kojugu. Mali an bɛ se ka fɔ c'est pratiquement le dernier des pays du monde. Voilà. O de n ka wele kan. Ayiwa Mali an tɛ sɛgɛn kuma in fɔli la o ye halisa an bɛ bɛɛ wele an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali bɛ se ka jɔ cogoya min na an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kan kelen fɔ walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na an b'a fɔ y'a k'an bɛ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan.